Kamba de vida so mane na. Tugodi. Ni bi fadu wana ko ni bi dia de. Ele ga te ko ni. Tugo jebali te ko andala. Ni mate mi ko lo ben dinisa. Ika te ko ko ni. Ta pia tu. Kini so baba. Nse. Mani sala. Samo. Nse. Mese ka tasma don so ra milanga te daga siya. Taboli. Wale. Ele do mani. Don ki. Ibu lo kala siti. Awo mina charbon doni kala. Awo. So da tasma doni kala. Ni babo. Awo ni babo. Ere nye ganin do ne. Awo ke. Awo. Ni fura to hire la. Mame. Ere ba dum ni mbo jugudi. Ibitla tasma dum mo ba ere an ba fa. Mami mo to je. Miri don sa grand sœur. Ni daga bo mo. Mo ko je tasma na de mami amainde. Muso jugudi. Mame nye munkele ni kila. Iba de mai. Iba mai bi, iba mai shi. Wa muso jugudi, muso jugudi. Grand sœur mu fine sin tasma masa. Wolle nene re miri. Ibaga musoro be mo ba ba take e bi joko ugui jota ma Rosi nangata ni sekina ni kasan bisi be koro tereke o koro bo ibi kuma mi fo se ko koro bo sa ni aw ba kun kay ni aw bay do ma ni tara cela sigi mi na kun te sigi kana soro ya de dalata ma ni ya tara kana soro ne de dalata ma ni ya be baraki ye furu so kono he ala mi di da blade ben sele ma utara unana e dun gingele ba ndale gom bidiki bolo e tara e mata nene kana ni flare mo sani e tinalate so eri ba sa ni suru bal ni asuru bal sini bal sini ma fo nuntu yini no e kan na jeba nunu na muna nunu be bo muna ya no na ma usan e afana bi se kan bolo ko ko ka ma fa ko no awa ma ja du ko no e be musokora sijera se ngone ya no danga de ser kanta sa danka madanka mane dak bu sa nunu mso jugude oni mso jugude te ka fo mso jugude ada ko bu yara la boy ki ma ko la fara nunu ma pembela fara ko pembela kana tuwa derila i kana derula ale de nana sura nga gabu dale ane no ta ni to nunu nga yoro fa le tasma dam ne be tasma tu kora ya kan ta mene awle egirlew egiri society ila mo o amo la mea ne grogu tala disa kanisa e da kuma kana afado me su bulla ale mo lugo ku telemena obi mo chogodi ke to fa de sa ko ya yala la ne fele ma ko jugu kew ne fele balma yala ni be ba ko no balme mutan kan ne pasoni ambe de tai na diara be kuodo na goyara be kuodo moni sote ala dude umbe kujera fa Musa mani ne de du de fole mu ne kera Musa ne fabra neni Musa e be bolole o jere ne re bugo nani kuma su de ka bo da kono Musa na Musa kana biya don jora ne na biya nyana Musa mu ne kera to mani ne ma fa yo nga au ba de muso fala mi kada ya ka ke ya mu ne kera Musa ima epi ne talanga tatas matro ne taefe ni na badi Rose mu ne kera o jere ne bugo ne fu yukulele am tere be nyona Musa ni mai joye jara la diuna no Musa ne be bodi wala be dubla ne sera to mo boro ko sa wogene na no mo fa ya na kara ya duchi ba sara ga duto man sara u be sara aw de dinga folawi aw de dem so folawi aw to gonu aw la de ga ku sa ko ka lo be ka tsugudi ni wan ma ko wannan Musa no de ka ba ko kuma de kwa aw muso ro ba wa ska de flam ku la ka ula o be ka tsugudi mu mawla aw de flam o se ga ke tsugudi Oma, moi. Comment va-t-il me faire? et tenez tout
o be mo cogo di ke to fari sago ya yala la ne ko ni me kele fo enyena ne ma sabali dondo ibina bodu injalan kaya ay nga clé di amwa me mune kera di faga mo ko jugo nunu e bi ku fe yala la ka soro kana ne nyini nga kama mo wa abi mo ki to isenka ne ya fo yi fen fo an jadu ngono ake olu bare muso folo me na so lu ba ko an ba fana kun te furu ga duya me kle fana me do din faga a beni ala te me do faga ya ibi mina o kede ibi na o bla ni do e de o ga maga aula ni do e din o ga maga aula ne ko ni be an no ne be mi fie e be mu fo ni ta ni ne ko du no ya o e chela sigi de du lo muso folo do o na fa de ya na o ba kun ka e no de aw fa kun te ta an ba fana no i do ko tene i bolo bone ga i do ko tene kana nyina nga fone de du de ne ka sira te ka dinge folo ala aw be sira na to ko ko na ne bale mo do ko parce que ni tano ko no jo ka mana ko fo kan to ko ne fene ba din to ko ke du papier be ne de bolo ne ka anga muso be kelela ne ten datu ne ko mara pali ko regere do ne ka sira to la ne ko iti ne ko mune be la di mune be la ama fa de ni dara mune niya nyambi ni dara mune niya awo ese gi era punya nde ama mungera ndo bolo be sima de ama fa de bila ni klala mago bila I mago foi ta la teta ni bae kuma min fo na bora o kono ama bone kono aw ni aw nye fa kelen de kulisi jala kelen de ne yanyi na ma sabali doing papier abene de aw yere na unte jam aw te min kalama ne bo fo wiye nunu genga ba duyo ngona be ku gemba be no mune kera min kalama mami bo fo aw ye ba sa tola du papier di ne de anga sira to ne dinge folo anga mago to la nona e dogomani ye no maw yere don mena la ni tora la bebe nyon da fe ba e papier min di ma kono ba e papier min di ma ba to de bo sanfa wa to de be e ka wolo sebe sanfa to de be an be fene ka wolo sebe sanfa to ko kele ne te kuma wore fiire minunta o itati wore du papier te ni ya bi da to ni ma marfa ci ga fu mo ko dinga mo ni mi fa ni ga ba do ni mi fa ga Dogomani aw mani mea ne ra dabali ma ba aw mani mea ni be fe ka kuma doro a wuli doro I bolo kuru mame ay to kan yere to mame e korage tene ya kana yere toro nina nu ya wuli shube bo ya na ka sima ka fri de nu ya toro ni yere te fo da ni boy subaga di al ni ngili wara ko ni sumu bare nantangolo te ka fo ni nantangolo Betu na ne ko ni mo ko ye ba do ya so ini mun kala joni ba do ga misalla misali ka tema ni mo ko mo wele ba do ga e ba ni ga déjà Ninja. Il faut ne voir les pas de la première des choses, les marfa de Chine. Ouais, les marfa sur les marfa sur les country. Ah. Voilà. Ada. On te dora ti. Mo fi mala magina. E do ba do. fa de wele ka kuma mfe ba do ni nduga ba do e mane ni ala e mfo ko petit mo mi ba do ga e mukala mati bi fa abana an ta ko ngabe e goro e mo me kuma ne ko mana ko ya i benga kudu bana mala ko dabla ne la ah no ya ma digela iba musuru ba yare ne jigino re la wallahi bona ko Eres